y'o de fɔ an ye misali ta faso mɛnbɔ la an ma dan o dɔrɔn ma an n'o ye sigi ka fɔ kɛ pour que k'a dɔn k'a fɔ majɛ jumɛn bɛ se ka ye baara ninnu kɔnɔna na wari ko bɛ fɛn fɛn na a ka kan ka kɛ ni sira jɛlen de donc an kɛlen don ka mécanisme de bila sen kan o de la an ye numéro ɲini numéro spécifique k'olu bila Orange ye dɔ d'an ma Malitel ye dɔ d'an ma ka tila tuguni an bɛ ka taga banques fana démarcher BDM ani Coris Bank k'a ɲini u fɛ u ka compte kɛrɛnkɛrɛn fonds minnu bɛ ci u bɛ se k'a ɲini fɛ fo n'i yɛrɛ ko i tɔgɔ ka na fɔ i ye fɛn fɛn ci. Bala ko gɛlɛyaw bɛ yen fɛn caman bɛ yen bala ko gɛlɛyaw bɛ yen fɛn caman bɛ yen yalima collectif pour la défense des militaires CDM tɔgɔ la welekan jumɛn bɛ e bolo bi an ka plateau kan ka ɲɛsin malidenw ma o bɛ se ka kow taabolo faamu cogo min na bawo maaw b'a la ko gɛlɛya bɛ yen dɛ. Famara ne y'o de fɔ maliyɛnw ye maa sabali tɛ don alijinɛ na faut que maaw k'o de faamu ne hakili b'a la dɔrɔn 2020 21 22 anw kulela an ko CEDEAO an ka sira t'a la an ko MINUSMA an ka sira t'a la an ko Faransi an ka sira t'a la an ko an bɛ fɛ k'an yɛrɛ ta parce que maliyɛnw kana n'a kɛ i n'a fɔ ɲɛmaaw de ye sira dɔ ta ka taa olu jagoya tintin a sira kan ne y'o de fɔ anw CDM n'an bɛ kuma an bɛ kuma jɛlen de fɔ mɔgɔw ye an tɛ kuma fɔ pour que an ma ka jan sira in an jɛra de k'a ta ɲɔgɔn fɛ maliyɛn muruti mango wa ni maliyɛn ko k'a tɛ ko mun na maa si tɛ se k'a jagoya ka don a da fɛ a preuve bi yan anw ye bɔli mun kɛ Faransi yɛrɛ kabakoyara parce que anw tun dalen n'o ye o yɛrɛ hakilila tigɛlen k'a fɔ ninnu yɛrɛ tɛ ko kunna u tɛ fosi dɔn wa u tɛ se ka fosi kɛ ka n'a ye anw wulila ka jɛ ka muruti ka ban fɛn bɛɛ ma ko fɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye je pense que il est important an ka to ka nin rappeler wa an b'a a kɛ wagati mun jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta maaw ka segin ka taa ka vidéo lajɛ a ko aw bɛ ka sira mun fɔ a ka gɛlɛn n'aw ko an ka taga an bɛ taga mais a ma nɔgɔ dɛ o kumakanw fɔra mais o bɛɛ la an ye tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ k'a ka taa wa a ko n'an ko a ka taa ale bɛ taa a b'o tagali sira de kan mun bɛ ɲini an fɛ an ka kɛ hɔrɔn ye an ka lajɛli kɛ an bɛnbakɛw la an k'a dɔn k'a fɔ an ye maabadenw ye an bɔra maabaw la donc k'a fɔ tu ka tila k'a fɔ ca o tɛ maliden danbe ye san 5 tɛ fosi ye jamana jɔ la san 30 tɛ fosi ye jamana jɔ la an fɛn fɛn filɛ an bɛ an ta de kɛ an bɛ taa mais n'a ma ɲɛ an b'a kɛ an ka kɛ hɔrɔnya kan k'a kɛ ladiriya kan k'a kɛ jamana kanu kan donc an bɛ mun fɔ malidenw ye gɛlɛya mun n'a filɛ nin a bɛ se ka gɛlɛya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an ye essence ko gɛlɛya kɛ yan c'est le lieu ka Mali population fo ne ka nin kuma ninnu kɔrɔ tɛ ko population ye sacrifice mun kɛ k'a dɔlen tɛ faut que o ka faamu Mali population bɛɛ b'a dɔn a ye sacrifice yɛrɛ de kɛ k'a kun parce que diɲɛ kɔnɔ fɛn dɔ taara ka Mali sɛgɛrɛ a ma deli ka kɛ jamana si la jamana mun kɔgɔji tɛ yen foyi tɛ yen a ka sɔrɔ bɛɛ bɛ na siraw de fɛ k'a sira bɛɛ tigɛ commerçant chauffeur n bɛ dɔ la n tɛ dɔ la bɛɛ ko n sɔnna hali n'an bɛ sa an bɛ taga an ye sira mun t'a kan c'est le lieu k'an ka jamana ɲɛmaaw fo o fana y'u kali o ko essence ye hadamaden joli de ye mais ko hali n'an b'a ta ni cuillère ye k'a bɛ di malidenw ma an ɲɛ b'a la la plus grande puissance du monde blocus kɛra f'a yɛrɛ wulila ka taa blocus wɛrɛ kɛ tellement que a ma foyi faamu a sera ka bɔ yan mais c'est le lieu k'an ka faamaw fo wa ka dugawu don kɛ minnu danyana ni kɛlɛ in kɔnɔ parce que u sera ka wuli k'u jɔ malidenw ye ka yira juguw la fo an su sinon anw ka essence a bɛ don wa bi alhamdulillah malidenw ko tare tare m'a fɔ k'a banna mais u ye mun kɛ ka yira an na o b'a yira k'a fɔ an bɛ se k'an jigi sɛmɛ o la donc Famara an b'a fɔ malidenw ka muɲu halisa u k'a dɔn an ye sira mun ta an ma fili
wa an ye sira mun ta ɲɛmaa minnu b'a ɲɛ tant que an jɔlen don an mago bɛ mun na u b'a d'an ma. Je vous remercie. D'accord, Mamutu Koulibaly, collectif pour la défense des militaires, CDM olu ka communication solili o ɲɛmaa do an b'i fo ka na an ka weleli jaabi ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ jani kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na ni ne bɛ dan siri an ka su in n'a kibaruya la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan yan'o cɛ a k'an bɛn. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la